An balimaw ni ɲankuma, bi kibaruya b'an bolo ka las'aw ma, o de ye ko Jugani, ni ale ye Mopti dugu fitinin dɔ ye, yen kɔni maire dankan kɔni a fagara maajugu dɔw fɛ sibiri su ni ka dugu jɛ kari la. Kunnafoni minnu sera ma, olu y'a jira k'a fɔ kɔni ko ni ma marifatigi ninnu kɔni taara maire dankan in sɔrɔ fo a siso de kɔnɔ ni k'a faga. U nana moto de la, u ye kelen k'a faga, u tilala ka boli k'a sɔrɔ mɔgɔ kɔni ma se k'a dɔn mɔgɔ kelen mɔgɔ sugu minnu tun don. Nin ko in na kɔni, a yirala k'a fɔ kɔni ko min ye nin maire dankan ye, ko kabini dɔgɔkun kɔni daminɛ, dɔgɔkun tɛmɛnen daminɛ na, ko a tun mɔgɔw tun bɛ k'a ɲini k'a faga. U tun ye bɛnbɛnbɛn dɔ kɔni labɛn siɲɛ fɔlɔ la, a kɔni sera ka bɔ o la. Depuis a bɔr'o la kɔni, donso dɔ tun bɛ tugu a kɔ ni ka taa n'a ye a ka baarakɛyɔrɔ la, fo ka se nin don in na ni u taara, maajugu ninnu kɔni taara sɔrɔ fo a siso la ni ka taa faga. Min ye Mopti gouverneur kɔni, ale y'a jira k'a fɔ kɔni ko sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na, wa fɛnɛ ko min ye an ka finitigiw ye, k'u cɛsirilen don cogo min na kɔni, ko mɔgɔ minnu ye nin ko in kɛ, u bɛ se ka minɛ cogoya min na ni k'u kiri. O tɛmɛnen ka bɔ yen, an b'a yira la fɛnɛ k'a fɔ kɔni ko min ye général Musa Senko Kulibali ye, ni ale ye armée jalatigiba dɔ ye, ale y'a yira k'a fɔ kɔni ko ale bɛ walan sɛmɛ ni ka bɔ armée la. Hakilina jiginna, Musa Senko Kulibali, ale tun général don, nka ministre, a delila ka kɛ ministre ye an ka jamana kɔnɔ transition na, waati min na kɔni kalafili minnu sigira, minnu kɛra ka IBK sigi Mali ɲɛma, o kalafili ninnu, ale ka to ministre de l'administration territoriale la, ale de y'olu kɔni labɛn. Wa o kɔfɛ, IBK yɛrɛ sigilen kɔfɛ, a kɛra minisiri ye kalo caman. Ale kɔni y'a min ye Musa Senko Kulibali ye, a kɛra a nɔfɛ mɔgɔw y'a jira k'a fɔ kɔni ko nin walan sɛbɛn kun tɛ dɔwɛrɛ, ko a bɛ fɛ k'i labɛn de ni ka président yɛrɛ de ɲini san wɛrɛ kalafili minnu bɛna kɛ. Musa Senko Kulibali yɛrɛ, a ye lɛtiri min sɛbɛn min n'a bɛ walan sɛmɛ, a y'a jira k'a fɔ kɔni ko ale yɛrɛ ka laɲini ye de ko cogo min na kɔni, ko a bɛ se ka a jeniyɔrɔ fin hali bi cogo wɛrɛ la, cogo min na gɛlɛya minnu kɔni bɛ Mali kunna, ko olu bɛ se ka wuli ka bɔ Mali da la cogoya min na. Nin kunnafoni de tun b'an bolo k'a las'aw ma bi. An ni ce aw ka kulomajɔ la.